Kiri ye dugu ye mun sigilen bɛ Koro commune kɔnɔna na ani Koro yɛrɛ dancɛ tɛ tɛmɛ kilomètre 15 kan n'i bɛ taa Burkina fan fɛ. I k'a dɔn k'a fɔ kunɲɔgɔn tɛmɛnen na cɛ marifatigi dɔw kɔni nana bali ka don nin dugu in kɔnɔna na. An ye seere dɔw sɔrɔ dugu kɔnɔna na mun y'a laɲini a tɔgɔ ka to dugu la nka a y'a jira n na k'a fɔ ko banbaciw kɔni nalen don dugu kɔnɔna na u ye laɲini dɔ ɲini dugu fɛ. Dugumɔgɔw ka jaabi kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko olu tɛ se ka nin laɲini sabati. O hukumu kɔnɔna na u y'a laɲini dugumɔgɔw fɛ bɛɛ lajɛlen ka dugu bila yanni tile 3 cɛ ko n'o tɛ n'u seginna ka na u kɔni na taa dɔn nin dugu in bɛɛ lajɛlen na. Kabini dangari wale tigilamaw kɛn bɛ ka bagabagali kɛ ka ɲɛsin Kiri dugu ma caman kɔni sirannen don baw u y'a jira k'a fɔ ko lakana kɔni tɛ baw Mali finitigilakaw ma daga yen yɔrɔ in na. Caman y'a jira k'a fɔ fana ko olu kɔni kɛn bɛ ka danniw kɛ nin samiyɛ donda in na nka lakanabaliya kama u sirannen don ka taa forow la. Kabini dangari wale kɔni kɛra ka ɲɛsin Jalasago mara ma dɔgɔkun tɛmɛnen o mun taara kɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ u nin na i k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ kunnafoniw bɛ ka cari k'a jira k'a fɔ dɔgɔnɔdugu caman na lakanabaliya kɔni ɲɔɲɛnen don. Mali finitigilakaw kɔni bɛ taa ni ka segin na walasa u bɛ se ka dankari nin lakanabaliya in kan. Samiya baara kɔni tɛ se ka kɛ nin lakanabaliya in kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔnɔdugu jigisɛmɛ jiri dɔ ye o ye sɛnɛ ye. Tijani Wederawogo, VOA Bambara ka bɔ Koro.